Bi ye juma ye Novembre kalo tile 22 an filɛbaga bɛɛ bisimila Malek Tudo kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da kulu kan o dɔ ye k'a fɔ Novembre kalo tile 20 kɔnɔna la an sɔngo binganikɛla dɔw binna taama mobili kan yen nɔ. Kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ araba don Novembre kalo tile 20 kɔnɔna la taamakɛla dɔw n'olu tun b'u ka tagama sira kan olu de kɔni selen an sɔngo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sɔngo dugu dɔ la n'a bɛ fɔ ma ko Tizimizi binganikɛla dɔw binna olu kan. Kunnafoniw y'a yira hali bi k'a fɔ mobili kɔnɔmɔgɔ ninnu fanba kɔni tun ye feerekɛlaw de ye k'o de la binganikɛla ninnu kɔni binna u kan u y'a yir'u la k'a fɔ fɛn min ye u bolofɛn minɛ bɛɛ ye k'u k'o bɛɛ kɔni bɔ ka d'u ma ko n'o tɛ k'u b'u faga. Mobili kɔnɔmɔgɔ ninnu fana siran kama fɛn min ye u ka wari ani bolofɛn dagɛlɛn fɛn fɛn b'u bolo a yirala k'a fɔ u kɔni y'o bɛɛ di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma. Ala barika la binganikɛla ninnu tilalen u ka bingani wale la u ma se mɔgɔ si ma u kɔni tagal'u ka sira fɛ ten tɔ. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi kunnafoniw y'a yira k'a fɔ finitigiw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin wagati in na walasa mɔgɔ minnu nɔ mana kɛ nin wale in kɔni ye k'olu minɛ ni k'u ɲangi u ka kɛwale la. Hali bi an bɛ to an sɔngo mara la a yirala k'a fɔ Novembre kalo tile 19 kɔnɔna la mototigi dɔ tilala saya la yen. Kibaruya minnu sera ma o ko la olu y'a yira k'a fɔ Novembre kalo tile 19 n'o bɛnna tarata don ma mototigi dɔ n'ale kɔni bɛ an sɔngo mara la n'a tun b'a ka citaga siraw la a yirala k'a fɔ marifatigi dɔw de filɛ nin ye ka marifa kɔni ci ale la. Ni marifa in cilen a yirala k'a fɔ marifa kɔni ma mototigi in sɔrɔ o kama fɛn min ye mototigi ye a y'a ka moto fili ni k'a boli. Mototigi in kɔni bolilen binganikɛla ninnu n'olu ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka cɛ in yɛrɛ kɔni faga u y'a ka moto jeni ni k'u kɔ don. An bɛ wagati min na i ko bi nin wale in kɛbagaw ma dɔn fɔlɔ nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se k'u minɛ ni k'u ɲangi u ka kɛwale la. Halisa an bɛ to bingani wale hukumu kɔnɔna la an b'a yirala k'a fɔ bingani laban min kɛra an ka finitigiw kama Tabakɔrɔ n'a kun yirala k'a fɔ mɔgɔ 30 de kɔni nin tora o la. An bɛ wagati min na i ko bi dɔ farala mɔgɔ fatuta ninnu kɔni kan ni ka taga mɔgɔ 43 ɲɔgɔnna la. Novembre kalo tile 18 kɔnɔna la Gao kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu dɔ la n'a bɛ fɔ ma ko Tabakɔrɔ jatigɛwale tabaga dɔw taara bi an ka finitigiw kan yen nɔ. Ni bingani kɛra sababu ye n'a kun yirala k'a fɔ jatigɛwale tabaga 17 o kun nin tora a la ko wa fɛn min an ka finitigiw fanfɛla ye sa ko mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna kun nin tora a la. O mɔgɔ 30 ninnu kɔni ka sotarali kɛra Gao Novembre kalo tile 20 kɔnɔna la. Nka i n'a fɔ an kun y'a fɔ ɲɛna kunnafoni tɛmɛnenw na cogo min na a kun yiralen don k'a fɔ finitigiw fana la mɔgɔ dɔw kun bɛ yen nɔ minnu kɔni kun ɲɛmatunnen don n'olu kun bɛ k'a ɲini o ɲininiw senfɛ sa a yirala k'a fɔ kunu sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni taara bɔ mɔgɔ 13 kan n'olu fana kun fatulen don. A yirala k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu fana kɔni ye Mali finitigiw de ye ko wa u nin tora Tabakɔrɔ kɛlɛ in de la. An bɛ wagati min na i ko bi jatigɛwale tabagaw ka jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ko État islamique olu kɔni ye sɛbɛn bila k'a yira k'a fɔ nin bingani wale in ye olu de nɔ ye nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ hali bi walasa ka se k'a dɔn mɔgɔ minnu nɔ b'a la tigitigi. An bɛ taa kunnafoni kuncɛ Segu mara la a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko bi falisogo feerelaw de kɔni cayalen bɛ yen nɔ. Kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ Novembre kalo tile 19 kɔnɔna la lasigili kɛra Segukaw fɛ yen nɔ baganmaralaw sogo feerelaw ani Segu yɛrɛ koɲɛnabɔbagaw ni ɲɔgɔn cɛ. A yirala k'a fɔ ni lasigili yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko wagati laban ninnu na a yirala k'a fɔ Segu mara kɔnɔna la ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fali de kɔni faga ni k'o sogo feere mɔgɔw ma. O kama ni lasigili kɛra sababu ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya u y'a yira k'a fɔ u bɛna walew ta wagati nataw la wale minnu bɛ se ka kɛ sababu ye wagati nataw la ka nin ko in n'o ye falisogo feere k'a kɛlɛ ka bɔ Segu mara la ko wa ani jamana fan o fan n'a bɛ kɛ yen k'a kɛlɛ ka bɔ yen fana pewu. An balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ bi kalasaw ma o de kun ye nin ye an b'a ɲini Ala fɛ an ka sɔrɔdasi minnu kɔni nin tora Mali kɛlɛ la Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye aw ni ne Ala k'a kɛ dɔgɔkun wɛrɛ jɔn ye.